Foli ani tanu k'o lase aw bɛɛ lajɛlen ma Bamakɔ News TV sanfɛ a ye aw bisimila an ka kunnafoni senkoɲumanw kɛnɛ kan min bɛ ka lase aw balimamuso ani aw denmuso korotunbagayogo fɛ. Kunnafoni daminɛna Sika Kone n'ale ye bololantolantana ye ale kɔni ye choix kɛ ka se ka na a ka jamana mabɔ ni o ye Mali basket équipe nationale la. A yirala k'a fɔ k'ale nalen kɔfɛ Washington ye a ka contrat jɔ n'ale ye ka kɛɲɛ ni a ka ni laɲini ninnu ye. Ale kɔni ma a ka jamana dɔrɔn kumabɔ, a ye diɲɛ Afrique jamana bɛɛ lajɛlen de kumabɔ. Ale kɔni ye bonya ani karama o sigi ka hakilina jigin kɛ ka yira k'a fɔ ko Afrique ani diɲɛ athlète wɛrɛw a ka kan bɛɛ ka na i ka jamana nɔna bila. Sika Kone ale kɔni ma sɔn k'i kɔ don a ka équipe nationale la. Ale ye choix kɛ ka jɛ a ka carrière kɔ ka se ka na a ka jamana kunna wolo. Ko nin geste in b'a yira k'a fɔ Sika Kone ale ye fasoden ɲuman ye. Ka kɛɲɛ ni Mali douane ɲɛmaa ye ni o ye inspecteur général Amadou Konate ye, ale ka wulikajɔ kɔnɔ a bɛ ye k'a fɔ kunun tarata n'o o bɛnna kalo tile 5 ma san 2025 Hɛrɛma kɔnɔ au bureau secondaire ale ye a seko ani a damayira kɛ ka se k'i tɛgɛ da mafɛn jugu dɔw kan ani Mercure Bullshit n'ale yɛrɛ tun bɛ charge plastique kɔnɔ ka se k'i tɛgɛ da o kan. Ni maa dɔw tun bɛ fɛ ka don n'o ye an ka jamana kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ ko nin fɛn kuntan ninnu bɔra an sigiɲɔgɔn jamanaw de la k'i kunda an ka jamana kan. An ka Mali jamana ɲɛmaa président Assimi Goïta ale ye yamaruya di sariyakisɛ dɔ ma n'o sariyakisɛ yɛrɛ taara san 2025 ka bɛn ni juillet kalo tile 31 ye ni o sariyakisɛ bɛ tali kɛ min na o de ye ka se ka dɔ bɔ musaka la min bɛ di furancɛ fanga wasabulon CNT maaw ma. Ko kunnafoni ye yɛrɛ lasera Mali kunnafoni di so o journal officiel la. A yirala k'a fɔ ko musaka min tun bɛ di furancɛ fanga wasabulon CNT maaw ma ni o tun bɛ tali kɛ texte 12 la ko dɔ bɔr'o la ka na o bila texte 2 la 2024 waati la. Ko musaka ninnu tun bɛ ka du u ma kabini san 2020 waati o de la. Ko o sɔrɔla u fɛ ka ban ko nka ko dɔ wɛrɛ tɛna fara olu kan. Wa a yirala k'a fɔ ko montant ninnu kɔni bolodara gafe kɔnɔ min kɔni man cari fɔlɔ. Nin waati in na an b'an kunda kɔ ka kibaruyaw kan. Farafinna woroduguyanfan jamanaw olu jɛtɔn ni o ye CEDEAO ye olu ye laseli dɔ kɛ ka sanga ni wariko binankun ye k'a fɔ ko san 2027 nata u bɛna CFA yɛlɛma ka kɛ ECO ye wa ko ECO in de bɛna kɛ farafinna woroduguyanfan jamanaw olu ka waridunta ye. Ko san dama dama tɛmɛnen kɔfɛ a kuma la ko nin y'a waati kɔni selen ko wari kura bɛna bila farafinna woroduguyanfan gun kan ka bɛn ni san 2027 ye n'o bɛna CFA wari nɔna bila. Yaasa ka se ka don États-Unis jamana kɔnɔna na a bɛ ye k'a fɔ jamana wɛrɛw mɔgɔw olu kan ka dollar wari 15,000 de sara yaasa ka se ka visa o sɔrɔ. Ko ni laɲini ninnu bɛ don cadre min kɔnɔna na o de ye maa minnu bɛ visa ɲini olu kana se ka tɛmɛ u ka waati dilenw kan. Niger jamana pɛrɛnnen don ka se ka Tchad jamanakuntigi ni o ye Marshal Mahamat Idriss Déby Itno ale bisimila ka bɛn ni kalo tile 6 san 2025 o ye ko u ka baara in kɔni a bɛna ɲɛnɛmaya tile 2 de kɔnɔna la. Ko k'a bɛ don cadre min kɔnɔna na o de ye ka se ka caman fara u ka jɛɲɔgɔnya baaraw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanako ta fanfɛla la ani bagabagali min bɛ ka ta ka ɲɛsin u ma Bangaji tigilamɔgɔw fɛ. O ni fana ka se ka u ka sɔrɔ bɔsiliku o gɛlɛyaw ka se ka na olu walawala yaasa ka fɛɛrɛ jɔnjɔn sɔrɔ olu la. An bɛna an ka kibaruyaw kun cɛ ni dusumakasa kunnafoni dɔ ye fɛn min bɛ tali kɛ Fanta Jallow la n'ale ye an ka jamanakuntigi kɔrɔ Modibo Keyita ale muso 2nan ye ale kɔni fatura kunun tarata n'o o bɛnna kalo tile 5 ma san 2025 Bamakɔ yan nɔ ka sisan to 82 la. An bɛ dugawu kɛ ka ɲɛsin ani furuw bɛɛ lajɛlen ma Ala ka hinɛ a la k'a dayɔrɔ sumaya. Nin de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelima na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.